600 fait, Bamako 24. Nyanga kuna fono nye bamanankana. Ambalma lamenikela ou salam alaikum ou klobe radio Bamako 24 de Kana ka Mali konana munumbi kan lame jamana fan jamana kononi jamana ko ka bela jele foni ka ko nyumandon ou sogole ba ka radio Mandila Bamako 24 mimbe na be kuna foni lateme ou bela jele to la jema dongodo abalma ke na udenga Abdoulaye Kwalife ka soro nyema ba ni ya soro betali ka jeje sarila alebi ka bara ou bela jele jete mine ka u foni ka ko nyumandon faso kononi faso ko kan doere taw maka usigi ga kuna foni makono kuna foni daludo cheni ala israyenka kuna foni gere an sigile flekeneka ode ganga be kuna foni la sotima be alamsa mina benembe nadara san kalunani nai avril kalo ye bio kletan ani duru de ka be bafla ani mogani kele sama farafingalo me ni asono ye sungalo ye ambalaran ka fo bio kle sabayi jate la san kalo konondona do hijira samba kele kebe nani ani binani flasando dugo debi ke alaka nyeka dnama bakurumba fola be kuna fonu fle kawladana ka fo wulikejo keba ni wati nuna ukoni ngeleme ka wulikejo ta ni wati na jene kaufe ambalaran ka fo mi kado ka fo jadi wala tigila ba uluni dozo kwani sanga ni wati bele kwa na wulikejo buni onje ukobe chiko jumela kuna fonu yenye folikula be oye kalo kletan duru ye benga menia sono tegeno blala nyono marabulo kona na marfatiki jekulu ukrainiana jadi wala tigilama ni dozula kauni nyonje kalo kele mintum blala koloshidi kama kalo kele bi dafa bi kuna funo yenye folikula anga jamana kono bi mi kado ka fo tungarangeu olu kwani kado ka fo kene baro sigira olu togola kunugo kuna fon dila utogola du kona na geleji mende be tungarangeu ka malide munu beta jamana ko kana na geleji mende buka o wati kele kona na malide mabi konondoni konondo olu bora alijeri jamana kona na gele ya sowe kananga jamana kona na kuna funo yenye folikula nunu ne benaka kuna funo pamba bi ka fara kuna funo wera obina faranga la so balma ke na odenge fa Abdoulaye Kubali ala ka nye ka dama ka ga to ina ufe kusube an farma lafia odi kama na kluban kuma ka te sababai nganya fanya na chokomina nyine siso o mana doga choko abi munun zaloka kono ya rabbi ala ka fargo ya rabbi ni ga fiebo ani awu amse ga tonyo mulo laidu la chokomina kuna fono amba da beneka lodan ka fo jene marabulo kona na mi ka do ka fo ni ndo franja in kona na wuliga jo keba ubeke wuliga jo taka nyesi jene marabulo masango jadi wala tigila mau dozo munu be ni asunu le ka do ka fo sigidala mau ka lakana je kuluye olu koni ngende ka blada grindala uni ka do ka fo jadi wala tigila mau ka wuliga jo fe amatlu tige mimbe ni asunu kere ka do ka fo kamini do franja mi ni asoro na mbora kona na kamino obina laban wati mina uye uke juma kana se sibirima o kofe uklela ka damene tarata do kana se kunungo araba mama tlutigede ayirela ka foko pick up mobile mimbe ni asono ye ka do ka fo mobile nubi do akona na keleke mobile ko tani flabunya ngo brajile yira jene marabulo konna mi ka do ka fo jadi wala tigela mo tube munungo na ka fa de marafa ambala ka fo lu de ba sanvela la nga ona tabele ko dozo no ya yira ka fo faso kwani atera labla fo ikele wuna wuliga joke lakana mimbe bini ulube ko taka nyesu ka maroma kubo ko dili kwani lilo ko sebe o kwani ngira so dozo ka wuliga joke ka mbele taka nyesuma ayirela ka fo ku kwani hagla mintu mwano yika seka dugu mineka ku tai eka do ko wuliga joke kwani maseka ke dozo kwani be ka do ka fo wuliga jola basic la mo biseka lakana choko ko ka do yulu ka marfata ku wani ala sonama uchita manno fe kata be ka ngani ben ulu kwani nga fami ka wuliga joke no ku faso kuma ba ko bara be sigi seka ambe dugo de kanga jamana lakana na basigi be rasira o serafe ya rabbi ala kanga jamana bulu siraka na mburai ambala ka fo bi nyono marabulo kona na mi ka do ka fo kalo mi nanvlo kona na biere alamsa o bebe ka do ka fo benga mi no tekeno blala ambala ka fo marfatigi jekulu jade wala tigilama ni dozula kaw e ka do lu nyonje ho conseil islamique du Mali olu ye wuli ke jo minke ako no fe ambala ka fo wuli ke jo sin fe ni benyonya usorola afora de ko benga minkera benga injete ka mine kalo kilingona na soro mashima benga tanache ni mamunu mbora ko fe wala mamunu mabwa ko fe ukado jadi wala tigila mo ka buluka ani ka do ka fo dozo uluka buluka kalo kele ndiku ne tunyoyi ma chama hakila ko kalo kele no dafara ko ye benga ko mbane utede kuma min forana turula dore te ka tsaka jete mene na manyanye benga ndanga jete mene benga intale ni sanje awe munge o jete mene baraw de besina ambala ka fo conseil islamique du Mali uliga jo besina libi ka sega ta keneka kata famvla bale ile fe kata jete mene o ke bergere ka fota ka fo muni munde kera kono na kaseko jete mena ubara obesina nga machaba nga fola
ko nin ko min kɛlen filɛ i ka dɔn ko nin bɛna kɛ sira ye n'i y'a sɔrɔ bɛnkan minnu taara ni bɛɛ yakili to i ta fana ko Mali gɛlɛya kɔni kɛrɛnna ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna ko nin bɛ sɔn ka kɛ fusiri la ya dan na an b'o dugawu de kɛ o kuma min bɛ ka fɔ dɛ yarabi ala k'a bila o sira kan an ka jamana Mali fan o fan basigi ni lafiya bɛna cogo min na ala ko an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi ko faramafɛnw yɛrɛ dama k'olu de bɛ ɲɔgɔn kin yɔrɔ dɔn Général Yamusa Kamara an ka jamana kɔnɔ o tɛ maa dogolen ye n'aw hakili b'a la furajalafanga min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ nin furajalafanga dara olu kan e ka dɔn olu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ jamana kuni kɔrɔ o ka fanga n'i y'a sɔrɔ Elhadji bɛ wari kɛ ta ale ka fanga ka se ka wulikajɔ kɛ ka Amadu Tumani Ture ka fanga k'o cɛ o senfɛ an b'a lɔn k'a fɔ sɔrɔsi ɲɛmaaba minnu tun b'o la ale tun b'o la a kɛra minisiri bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ lafasa ma an ka jamana kɔnɔ na o kɔfɛ a tilala ka taa kaso la jamana kuntigi min bɛ n'i y'a sɔrɔ Ibrahim Bakari Keita tile la u y'a minɛ ka datugu k'a sɔrɔ Bube o waati kɔnɔ na ale ye minisiri min bɛ n'i y'a sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛna ɲɛmaaya hukumu kɔnɔna na a ye minɛni min kɛ a y'a yɛrɛ k'a fɔ k'ale minɛni k'e ka dɔn dɔwɛrɛ tɛ dɛ a ye gafe dɔ sɛbɛn kɔsabɛrɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ u tun kan ka kiiri ale Amadu Sanogo ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ minɛni na kiiri ma bɔ o kɔfɛ an b'a lɔn k'a fɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka tigɛ ale ka se ka ɲɛfɔli kɛ a ye sɛbɛnni dɔw kɛ Mali kan sango Bube yɛrɛ Bube ye baara minnu kɛ a da ser'u ma k'olu kɛ sɛbɛnfura ye faso den bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i yɛrɛ ye o kɔnɔna na cogo min na o kɔfɛ a tilala ka ɲɛfɔli k'a ko kan Général Yamusa Kamara ko in yɛrɛ kɛra cogo di an ka lamɛn. Sumaworo Bube Mayiga a bɛ se ko caman na ne tɛ politiki wari ne tɛna politiki kɛ bi n tɛna politiki kɛ sini ne san 36 de kɛ sɔrɔsiya la hakili la n kan ka dɔɔni faamuya o la don dɔ kɛ président y'an mɔgɔ damadɔ wele ale tun b'a la Tumani Jime Jalo tun b'a la Sara Samakala hinɛ la o fana tun b'a la ani a ka directeur de cabinet Mahamadou Kamara ani Bube yɛrɛ anw sigilen bɛ journaliste minnu fagara Kidal Ghislaine Dupont ani Claude Verlon olu fagalen président y'an fara ɲɔgɔn kan k'ale kɔni kun y'a ŋaniya ka médaille d'u ma décision bɛɛ kun taara ka ban tɔ tora dɔrɔn ka cérémonie organiser ka médaille d'u ma ne bolo yɛrɛ ko jina ko kuma jumɛn b'i fɛ ne ko bon ko président ko e bɛ ko dɔ dɔn ne t'o kalama mais ne t'a faamuyala la n ko journaliste minnu nalen bɛ Kidali la hakili la o kun tɛ an ka baara la dɛ u nalen bɛ baara min na ala kelen de b'a lɔn Mali ka baara kɔnɔ kun tɛ ni ala y'a kɛ u nana kasara y'u sɔrɔ o tɛ mɔgɔ si ka laɲini ye mais k'a di ma n ko o n'u ka kan mais ne hakili la i k'a kɛ chevalier ye n ko o bɛ wasa parce que n ko an ka sɔrɔsi caman bɛ ka bin don o don mɔgɔ wɛrɛ nana an dɛmɛ yan bi o caman fana bɛ bin officier ma di olu ma fo k'a di ninnu ma n ko ne hakili la kɔni a kɛ chevalier ye n ko o kɛ an ka ɲɛ a ko k'i ka kuma o ye tiɲɛ ye a ma miniti kelen a ko ayi n mana kɛ officier ne ko wa e de ye président ye ne hakili la n ta de f'i ɲɛna mais min ka di i b'o de kɛ mais ne kɔni hakili la n ko n'i kun y'a kɛ chevalier ye n ko o de kɔni kun ka ɲi a ko d'accord ko n b'a kɛ chevalier an bɔlen ne y'a fɔ n ko n'an ka président ni n ko nin n ko fo mɔgɔ min ka laban ni ye président kunturu ka division yɛrɛ mɛ miniti 5 kɔnɔ siɲɛ 3 n ko ne m'a faamuya ni kuma fɔra i bɛ i sigi k'i hakili la ka munumunu ka sɔrɔ k'i ka décision ta bon an tɛmɛlen o kan décoration ko bana sɔrɔ ni ne ta ma an kun bilanna jamana kunkolo an bɛ ɲɔgɔn hakili falen jamana kunkanko la an kun bɛ ka baro kɛ Bube nana fɔ ko ko sɛbɛnbali bɛ yan de ka MINUSMA la kɔlɔsi a sɛgɛnno kan fo siɲɛ 2 ne ko Bube n ko o t'a ɲɛ yɛrɛ n ko ni MINUSMA kun tɛ se ka yɛrɛ la kɔlɔsi k'u bɛna mun kan ne fɛ yan u bɛna mun kan fɛ u tɛ se k'u yɛrɛ la kɔlɔsi fo tubabu de bɛna u la kɔlɔsi u bɛna mun kan ne fɛ yan ko an nana ko k'an dɛmɛ n ko bɛ ɲɛfɔli k'i ye i k'a faamuya ne ye san 36 de kɛ sɔrɔsiya la ne hakili la ne bɛ min dɔn a la e t'o dɔn a la n ko ninnu bɛɛ ka laɲini ye min ye ka n'an dɛmɛ ka lakara sabati mais n ko bɛɛ ni jɔyɔrɔ don dɛ n ko MINUSMA ka baara ye min ye u kana fara an ka finitigiw kan ka basigi la na jamana kɔnɔ o MINUSMA ka baara ye sɛbɛnbali ka baara ye min kɛrɛnkɛrɛnya la ka jate welekɛlaw k'olu kɛlɛ olu ka baara yɛrɛ o ye a fila bɛɛ kɔni bɛ kɛ ka basigi sinsin jamana kɔnɔ mais n kun tɛ kelen ye dɛ n ko danfara de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o danfara de filɛ nin ye o man diya ye parce que ale tun b'a fɛ de ka président ka la ɲɛga ale dɔn pour que a k'a dɔn vraiment ale b'a ka baara dɔn mais a ma se ka fɛn fɔ parce que ne ye min fɔ o de ye tiɲɛ ye réunion wulilen tile damadɔ kɔfɛ ne y'a mɛn a ka cabinet mɔgɔ dɔ la a ko Bube y'i kɛlɛ k'a b'i bila kaso la ala tulo bɛ n kan na ne ko ka ne bila kaso la n ko ne mun de kɛ a bɛ ne bila kaso la ni dalilu jumɛn de ye a ko n hakili to n yɛrɛ la après n ye lettre sɔrɔ a Bube kelen lettre ci ne ma ministre de la défense ko n ka taa pôle économique la kɛra n bɛ fɛ ko k'a ɲininka n ko y a pas de problème ko n bɛ taa ne mina kun yɛrɛ nin ye a kun t'a fɛ n ka to président kɛrɛfɛ parce que n mana k'a na bɔn
ne tɛ sɔn nkalontigɛ ma ni n tora président kɛrɛfɛ n tɛna n sago sɔrɔ an ka fɛɛrɛ kɛ ka nin nata donc a kun yɛrɛ de nin ye a tɔ nin bɛɛ ye manamanakan ye o kɛlen tora ne taalen karan bɛ fɛ avocat dɔ nana sigi ne t'a dɔn yɛrɛ ko maître Danbele n kun ma deli k'a ye yanni ka to karan bɛ ka kuma ta a ko a ko karan bɛ i ye général wele ka na a wele kun ye mun ye i bɛna wele seereya de la wa ou bien a jɔyɔrɔ ye mun y'a la a ma fɛn fɔ a tilala k'a fɔ kuma daminɛ la a ko général Yamusa a ko mɔgɔw minɛna parasisu minɛna ka t'u bila Kati e kun ye ministre de la défense ye e ma foyi fɔ pour que k'u lasegin ka na Bamakɔ parce que i b'a dɔn ko Kati tɛ u marayɔrɔ ye ne ko n ko o tɛ ne ka baara ye u ma mɛn Kati yɛrɛ ministre de la justice min tun bɛ yen u place u la o don na o ni Katɛgɛ ye fɔli kɛ a dusukɛ bɛɛ a seginna ka na Bamakɔ yan ko ne ka mun b'o la a ko non i nɔ b'a la o ye kuma fɔlɔ de u b'a fɔ ko ne n kun donna janfɔ la ko mɔgɔw ninnu bɛna k'u la mara Kati o ye fɔlɔ ye complicité de séquestration o kɛra ten après papier sɛbɛtɔ la a y'a yɛlɛma ko ne kun bɛ mɔgɔ faga de la donc ko ne y'a mɔgɔ dɔ de ko ne kun bɛ janfa la ka mɔgɔw ta k'u janfa ka t'u faga ko ne ye mɔgɔ dɔ de ne ko n k'o de fɔra ɲɛna i kana ko ɲagami ɲɔgɔn na ne kun ye ministre de la défense ye mais a kɔrɔ tɛ ko fɛn fɛn bɛ ko ne b'a ba kalama a ka greffier kun bɛ yen o kun banna ka sɛbɛn a y'i kunna firi ne ko n ka sɛbɛn n ko nin de fɔra yen na n ka sɛbɛn problème foyi t'a la mais n ko kuma kelen fɔ ne tɛ se ka juger n b'o f'i ɲɛna bi ne tɛ se ka juger n'u jugera juge n bɛ kuma yira juge la u bɛ maloya u b'u yɛrɛ ɲini mais n ka sɛbɛn a y'a sɛbɛn ne ta kun filɛ gendarmerie la kaso la en tant que o tile fila ne y'a mɛn radio la ko ne ye papier signé a ma fɔ n ɲɛna diɲɛ na to y'a mɛn radio la cogo min na ne fana y'a mɛn ten kalan bɛ ma fɔ ne ɲɛna ne y'a mɛn RFI de la ko ne ye papier signé n ko nin fana bɛ kɛ cogo di ka nkalon karama dɔ bɛn ka fɔ n'a fɔra mɔgɔ ye radio ni télé la ko ne ye papier signé mɔgɔ bɛ da la a ma fɔ ne ɲɛna to y'a mɛn cogo min na ne fana y'a mɛn ten ko ne ye papier signé n ko nin fana kabako dan ne n ko ni fanga b'i bolo i bɛ se ko bɛɛ la mais n ko ala bɛ se bɛɛ la mais n ka jugement kɔnɔ jugement fana don selen papier signé ko kuma tɛ fɔ la tuguni dɛ ko n bɔra kalama ko ma fɛn fɔ kuma kelen yɛlɛmɛ ko 4 c'est que i tɛ tiɲɛ de kan o de tun bɛ yen sisan plan yɛrɛ kun ye min ye n ye min kɛ ka Bube sɔsɔ président ɲɛna walima de Bube ɲɛna donc a ka laɲini bɛɛ kun ye pour que ne ma bɔ président la an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye général Yamusa Kamara ni tun ale kan ye an ka jamana basigi ni lafiya u bɛna sira fɛ yarabi ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ buru sɔngɔ ko o kumaw cayalen bɛ kulu min bɛ n'olu sigilen b'a ko kama olu ye lajɛrɛ kɛ k'a yira k'a fɔ buru kɔni tiɲɛna ka kan ko a sɔngɔ jiginna kala kelen 50 a tilancɛ 25 an b'a lɔn k'a fɔ kumatigi ma min ye u ka ɲɛmaa ye Mamadu Lamino Ayidara ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. An jama ɲɛna kuma na an sigila an kuma na an ye kalo 2 ɲɔgɔn kan bɛ kuma na sisan an bɛnna ko la an ye mun décider an bɛɛ bɛnna min kan bɛnkan ye min ye buru prix n'a bɛ feere consommateurs ma ka kɛ 50 ye buru si kana feere 60 tuguni a bɛɛ ka feere 50 donc farmi fana farmi sɔngɔ ye 4000 de ye a kana tɛmɛ 4000 na boulanger bɛ farmi san cogo farmi prix kana tɛmɛ 4000 na parce que gouvernement mɔgɔw ye olu farmi dilannaw fana usine tigiw mun bɛ farmi dilan gouvernement ye dɛmɛ don la walasa u kana prix caya kosɛbɛ donc o fana n'an bɛɛ bɛnna kan ne usine tigiw 4000 o ka prix fɛn tɛ fara o kan ni fɛn farala ka don min na an bɛ sigi ka kuma ko wɛrɛ la o ye ko wɛrɛ ye mais farmi kɔni prix ye 4000 de buru kala kelen sɔngɔ ye 50 de ye boulangerie si man ka buru kala feere 40 jukɔrɔ fana ne revendeurs don n'olu bɛna minnu bɛna ta ka taa a di bitigitigiw ni fɛn wɛrɛw ma a bɛ se ka dɔw'olu ma 45 ça dépend ni bitigitigi de bɛna ta directement a bɛ se ka d'a ma 45 mais ne mɔgɔ wɛrɛ de bɛna ta a bɛ boulangerie tigi ni o tigi cɛ a bɛ se ka d'a ma 42 44 45 n'a tigi bɛ taa feere buru kala kelen sɔngɔ ye 50 de ye Mali la 50 buru kala tilancɛ o ye 25 ye o fɔra bɛɛ ye ko bɛɛ ko mais bɛɛ ko sariya de taama Mali fan 14 Bamako dɔrɔn tɛ dɛ Mali région bɛɛ la buru ye 50 de ye buru tilancɛ ye 25 ye an b'a lɔn k'a fɔ u y'a fɔ cogo min na a kana k'a fɔ ye ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔna na hali bi sunkalo hukumu kɔnɔna na sugu fiyɛw kɔnɔna na kangalibaw ni lemurukumuniw gɛlɛya bɛ sugu kɔnɔna na a sababu ye mun ye suguladen dɔw b'u hakili da ko senfɛ an ka dɔw lamɛn. dabilenni o 200 ye kilo tomi o kilo ye 100 kura kilo ye 100 kɔrɔlen o 80 komi gɛlɛya bɛ yen feerefɛn caman bɛ olu tununnen don bon n'a mɔgɔ min kɔni kɛlen bɛ k'i ta ɲɛsigi komi bɛɛ fana tɛ se k'o fɛn sɔrɔ k'a ɲɛsigi an kɔni y'an ta ɲɛsigi
Amera na sisa kanga liba amsa bunga daga di nyina ni salongi bari nyina ambega senga dini sebe fa kemenani aborobe ga fira mulu waklen ngi madru waklen kemenani salongo do aya firi waklen kemeshegun wa flaula daga ma fonga ajigina nyina ndona numru gumuni woni sisa na ma amano akla ni murbe boy ivarde kana e do la antu men numru ta wa saba me bifle ni ma wawro da ite numru ta bo chaira la numru gun daga gele daga gele chaira ulu son wa daga gele la yere daga gele la ulu suran mata wa sawa me sagla ko wa woro singati wa woro pro maba wa shegi amano kwa am ga fire sabatan nan ta me san nan pinani duru pinani sama mu kwa amano suran musata bro nani bro me san bro fla ambalona ka foni tuye sugulade daw kanye ambe dugo de ke fenfen no way ala ko sabati o hogumu kele ngona na dina imu fo na manya ka foko songolo bise gele akatla ko takanya simuna ramade ma dina imu fo la ho conseil islamique du Mali konana oluka jagulu mimbe ni asoro baranya stembe jitemina ma contrôle ni asoro o nyema imami Cheikh Soufi Blal Diallo alebo nyefo angalame o trati de o madame ne bio songolo fle ne o trati de ya fam bon ni Mali la dala ni songolo sera abebi yele o jagwe wona setola fana do 600 abiyele ndado ni nga kuma fam watu temena fama o yere be uye nyo exonero ye molo exonero uye sugoro exonero ye tulo exonero hali tamoro ya exonero nga o mato exonero nkora de kwa ka hake mindi ka dona robe na boka ka no ya jamana deuma nga o bela agelera o la no wele minda ni commerçant ta bakelo commerçant keme konontoni bishigni ani bi kononton o beye anga slamode laji burama lay dauda lay musa lay drissa lay sako lay tamle lay jalo a be islamode o me o jamana kelen kono sungolo min nana ne Allah subhanahu wa ta'ala ka kalo norma kalo belebele dudo on de kanga ka wuli ka jo ka se ka fon dan noya nga o sanga kelen kono on de commerçant bawye on de kotigi bawye on de islamoye wo islamé kalo kelen de bitla ka ta ben o minon da yere lima o kuma ma yere ka fo ambe fe mina est ce que mo bu sabela dine kola ni bi sabela dine kola kalo min joli e baraji ni kalo na hakilla man hakeka na fayro ni kalo o kanga ka ke era kanga ka je ka tono era ko ka fo islamo ka se ka lafia u ka do sungolo kalo bay kalo min nana jon lafia li kama ani ka jon surunya alala demaya tigi bedo bulu fla da kuna ko yale sungolo asirasa mina ke chugodi mina nga musaka soro chugodi akere dekunye akere duniye dinu mise ko ta ala iseke an munu nyebi non ye commerçant nye import ye non ye export ye amina ni sugoro amina ni jaboy che kaseki kan na fulo yere jago kun yere klanje do Allah subhanahu wa ta'ala o to fo kila men na foro ko sungolo do gele awati o kuma na ka gele am min fodoro famo ko joro la ni famo joro la o ta bani de katla ka sega ni min ya yele ni nyangini menganga o nyangini ka kila donc sungolo nangwa ni islamo ye anana noya de kama wa noya kalo de do wa akara an bolo gele kalo de o man ha ke fiu min ben fa ka fola o de oye kuma na belajele lenki ka aywa a donc a fo sungalo noyo de bala wo baraji ni kalo de do ale kalo kelende meleketi baraji se bala o kalo kelen ni suna ni meleke fla de be min bi kan nyumani ka juguma sebe me sun baraji meleketa sebe Allah subhanahu wa ta'ala o de bi sun baraji de joma ambaloran ka foni tuye Soufi Blal Diallo u ya fotogo mina kalo minambala ya rabbi ala ka klinyimanda ma kalo yi mamunu ba bla gele mine kono ala ka klimandu ma kalo yi ka sega ga don bi kwa koroto yi akoro yi nugo di ka sega nugo nyini ka nyesanga jamana ma ka nugo nyini ka nyesi jebra ile ma ala ko klasa bati na mbora yi amita siga suka ufi ndene shufala fe ka dugude tarata songra jona fe siga suka wula ka don ka foni marafaka yi mimbe ni asono marafakan kera dugu mimbe siga so yoron bewele ko mama soni o yoro ina gela mina tungera yi o bela gele ko fe ko dugu kungirina kuswenga me wati mene ko sako basiki ko nbenga ona tabe dugula mo bu jaga de iya saka perwatika dama anga tasika so ambalmake bamulo ne kan wati nanga lajire ambalmake itoko ni jamun e joni ne to Papa Diallo le sika so marala ni watina Papa Diallo tarata do mauja wule tumbe kusebe sika so konana wuliga do mi kera wuliga do akunjera chugodi ani sika so bela mabe chugodi alhamdulillah amala fo kala tanu ani kanga secrétaire nyemo vraiment ko lufo ko ingara wati bina polisa ka ulu wula ku joka la jelka kola
an kɔni bɛ waati min na sisan a kɛ don ka se a masasiw ma su ka mɔgɔ saba in nin to a la an bɛ waati min na komi sisan kɔni tugu kɔni mɔgɔ ninnu tununa u taara fan fan maa kɔni t'u ta fan dɔn o kɔni u ma segin ka na kibaruya m'u la tuguni o kɔni an b'o basigi kɔni kɔnɔ fɔlɔ yasɔkɔ an b'o waati na sa mamasoni kɔnɔna na basi foyi tɛ fɔlɔ nin waati nin kɔnɔna na. Papa ka nin kɛ Sikaso yɛrɛ kɔnɔna na bi n'i ye jateminɛ Sikaso ye Mali yɔrɔba dɔ ye ka tila ka nin k'o kɔnɔna na bi aw fɛ mun de y'o kɛ? Bon jamana tɛ sécurité tɛ jamana in kɔnɔ o dɔrɔn de don sécurité foyi de t'an ka jamana in kɔnɔ o dɔrɔn de don lakana yɛrɛ sabatilen tɛ jamana in kɔnɔ ala basigi yɛrɛ tɛ jamana in kɔnɔ jamana mana kɛ k'a fɔ fa bɛɛ lajɛlen ka kɛ donda ni bɔda ye fo k'a lajɛ u k'a lajɛ ka segin kɔfɛ tuguni waati tɛmɛn n'u ye poste min wuli ka fɛɛrɛ kɛ ka poste ninnu sigi a nɔ na ni jamana ɲɛmɔgɔ sera ka poste ninnu sigi u nɔ na a ka ca ala fɛ hali ni mɔgɔ ye mɔgɔ dɔ de fan dɔ fɛ o y'a sɔrɔ poste dɔ ka sɔrɔ a yɔrɔ la a ba bɛ se ka se yɔrɔ ma k'o bɛ se ka k'a ma joona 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 o kɔni ne ɲɛ bɛ basigi min kɔni na min bɛ se ka basigi yɛrɛ fanga tɔgɔ bonya ne ɲɛ b'o la o kɔni bɛ se ka k'o ye o ye ne hakilila ye. An balona k'a fɔ nin tun ye Papa Jalo kan ye ka bɔ Sikaso a fɔra cogo min na yarabi ala fɛn fɛn basigi ni lafiya ye ala k'o sabati k'an ka jamana bila basigi ani lafiya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye Bamako kɔnɔna na kurantigɛ kɔni kɛlen bɛ kabako ye bi o kɛlen bɛ sababu ka gɛlɛya caman don fasoden dɔ b'u hakili di kurantigɛ minnu b'a la ka kɛ an ka dɔw ka sira lamɛn. Ne bɛ baara fini pase de kɛ an b'a kɛ fɛlɛrɛtɛrɛti la ni kuran tigɛra dɔrɔn baara bɛ jɔ fɛlɛrɛtɛrɛti ta fan o baara bɛ jɔ su fɛ fɛnɛ an bɛ baara kɛ donc ni kuran tigɛra dibi bɛ na fo an ka téléphone lumière minɛ donc conséquence directe min kɔni bɛ o de y'o ye. Ni kilimu tɛ aw ba tɛ balo la y'a ye ne ye banabagatɔ de ye n tɛ se la ka bɔ kɛnɛ ma n tɛ fosi n'a fɔra ko ka sumaya tigɛ ne la aw bɛna n bila saya la koyi ka sɔrɔ satuma ma se. Wa an ye tailleur ye vraiment kuran tigɛ bɛ ka min dan kan wallahi hali sitanɛw t'o dan kan. A sabula ni client ma rendez-vous di client ma am tɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ tuma dɔ la a bɛ ka fɔ rendez-vous di yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn sisan donc u k'a lajɛ ni solution b'a la et depuis 1900 comme Mali courant bɛ tigɛ a tɛ ban an tɔɲɔnen yɛrɛ de don. Énergie mɔgɔ n'an m'a lajɛ a kɛra baara ye an bolo sa dɛ an ye frigo baarakɛla an bɛ jinimere feere an bɛ glace feere mais an ka jinimerew bɛɛ ka tiɲɛ a tɛ ka glace an tɛ ka se ka glace bɔ glace fo tile 2 sabanan frigo bɛ glace kurantigɛ in a dama tɛmɛna dɛ n'an m'a lajɛ de ɲɔgɔn bolo an ka se ka kuran sɔrɔ dɔɔni kurantigɛ barika cayara kojugu. An balona k'a fɔ ni tun ye fasoden dɔw kan ye u y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn ɲininiw ye olu ka bila sen kan ka se k'a ko bila sen kan n'o tɛ jamana kɔnɔna maaw kɔni sɛgɛnmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ fan caman fɛ ala k'an ka jamana ne k'a bila an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko CMTR olu kɔni ka ka bɔ fara ɲɔgɔn kɛ ni ka se ka ɲɛfɔli kɛ olu yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen bɛ sirabako taa ni ka seginw olu baaraw bɛ se ka yakaba cogo min na ɲɛmaa ye Yusufu Tarawele ale b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. San o san an ka jɛkuluba n'o ye conseil malien transport autorité an ka sariya dɔw b'a jira sariya koloman dɔw b'a jira k'a fɔ san o san an ka sigi an ni jamanaden bɛɛ fɛn fɛn ye n'o bɛ transport kɛ baara kɛ n'an b'a fɔ tɔ kɔnɔ ko ressortissant an n'u ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ye san kɔnɔ an ye baara minnu kɛ ka ɲɛfɔli k'u ye an ye wari minnu sɔrɔ o fana ɲɛfɔli k'u ye an ye musaka minnu fana bɔ ka baaraw kɛ n'a ye san kɔnɔ o ɲɛfɔ mɔgɔw an b'o de kɔnɔ sɔgɔmada in na n'an b'a wele ko assemblée consulaire donc ni y'a ta ko 13 ye donc ta ko 7 in kɔnɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka baara bɛna da ɲɛsin fɛn minnu ma o y'an ka budget n'a b'a fɔ budget 2020 ani 2021 2020 ta ye o ye tɛ dɔwɛrɛ ye ko budget minnu kɛra ka tɛmɛ an ye baara minnu k'o kɔnɔ an'an ye musaka minnu b'o kɔnɔ an b'o jira mɔgɔw la n'o tɛmɛna kɔrɔ an ka budget kɔrɔ minnu bɛna boloda baara kɔrɔ minnu bɛna boloda san kura in kɔnɔ an bɛna musaka minnu ɲini an bɛna baara minnu boloda o fana bɛ kura in kɔnɔ. An balona k'a fɔ ni tun ye Yusufu Tarawele kan ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ɲinifɛn ala k'o kɛ sɔrɔ fɛn ye fasoden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a nu ma cogo min na n'an bɔra ye tungana ta ye gɛlɛyaba ye sango maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bɛ taa tunga fɛ u bɛ taa duguma siraw fɛ gɛlɛyaba ka se ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ o baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an ka jamana kɔnɔ o ye faraɲɔgɔnba ye min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ baaraw bɛ sen kan o kɛnɛ kan u ye faraɲɔgɔnba kɛ kununko kunnafonidilaw tɔgɔ la du kɔnɔna na kulu dɔ bɛ yen min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bolo melekelen bɛ an ka jamana ka se ka wulikajɔ kɛ maa minnu bɛ n'olu ka baara ye tungaranke jɛmukanw olu kɛli ye fasoden minnu bɛ tunga na ka se ka lakanani ta ni ka ɲɛsin olu ma olu bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka projet kura dɔ ni k'o sigi sen kan kɛnɛ kan u ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ a kɛnɛ kan Sofa Ibrahim Jara ale y'a ɲɛmaa dɔ a ye kuma min fɔ u filɛ. Ne tɔgɔ Sofa Ibrahim Jara n ye kunnafonidila radio baarakɛla ye radio CND la n bɛ baara kɛ ORTM na tunga jɛmukanw olu ye n dɔnnen n'o ye kosɛbɛ ani tungarankew an ye tɔn dɔ sigi ACPDM o fana ɲɛmaa ye
hakilina min nana n'a ye parce que an b'a ye mɔgɔw bɛ sɛgɛn kojugu, mɔgɔw bɛ tɔɔrɔ caman sɔrɔ, u bɛ ɲani caman sɔrɔ ka d'a kan n'u kunnafonina u tɛna bin o gɛlɛya ninnu kɔnɔna na. Jango minnu bɛ taa tunga dugumafɛ sira fɛ, an dɔgɔninw de don, an balimaw de don, minnu ni mɔgɔ wɛrɛw de b'u nɛgɛ k'a fɔ ko baara b'an bolo ni jamana in kan, puis a jamana tagali ka nɔgɔ fɛnɛ ka sina k'a k'u bolo i b'a fɔ sini dɔrɔn i kɛra fɛn ye. Donc u bɛ bi o jɔw kɔnɔna na, u bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ kasojuguw la, o yɛrɛ la hɛrɛma ye, sinon u bɛ sa cɛncɛnw kan, u bɛ sa kɔgɔjiw la, u bɛ tɔɔrɔw caman sɔrɔ. Donc an l'a jateminɛ mun kan ka se ka kɛ pour que ka ninnu bɔ ni fili kɔnɔna na. Ministère de Mali lecture a mɛnna, an n'u kuma ɲɔgɔn kɛ ka f'u ɲɛna n'u bɛ baaraw kɛ u k'an ladɔnniya, u k'an bɔ a kalama, an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na a baaraw kɛli la an b'u dɛmɛ o la. Donc o la u ka nin projet in senfɛ u y'an wele k'an k'u dɛmɛ ka kunnafoni di denmisɛnninw ma tunga dugumafɛ sira kɔlɔlɔw kan. Donc o de la bi an ye o baaraw minnu don maison de la presse la. Bi ma kow bila ka kɛ mais mɔgɔw tɛ k'a faamu. Munna u tɛ k'a faamuya? Parce que fɛn dɔw de bɛ olu bɛ ka ɲɔgɔn jɛ, u kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ. I ko Madu Kanata, i ko Isa Kanata, i ko Mariam Kanata. Bon i ma fɛn k'u ye, i ma mɔgɔ yir'u la fɛnɛ min n'i ye fɛn k'u ye ni u sera ka ɲɛ sɔrɔ la ou bien min sera ka réussir n'u bɛ se k'o ta misali ye. Mais e ko dɔrɔn u kana taa nin sira in fɛ, u dun bolo sira dɔ in fɛnɛ ka gɛlɛn. Fɛn mun bɛ se ka kɛ concrètement d'abord ni mɔgɔw bɛ taa visa jamanaw de kan, avion siraw u ka nɔgɔya don u la, visa papier ko ka nɔgɔya, escroquerie minnu b'o fɛnɛ siraw fɛ a ka hakɛ to kuma la n'o ye passeurs ye, na an bɛ visa feere ma 2 millions, an bɛ visa feere ma 3 millions 5 millions. Donc olu minnu bɛ yen nɔ olu ka dabila, mɔgɔw ka kunnafoni document yɛrɛ lakikaw farali ɲɔgɔn kan u ka se ka visa sɔrɔ ka taa sira jɛlen fɛ, u bɛ sɛgɛn u bɛ ɲani u bɛ tɔɔrɔ. Donc o fɛnɛ yɔrɔw b'a la, ani fɛnɛ ka mɔgɔw dɛmɛ yɛrɛ concrètement u ka se ka installer ka baara k'u yɛrɛ ka compte la, u ka yiriwa. Garijɛgɛ ye Ala ta ye mais quand même karisa bɛ fɛ ka dɔ kɛ o ma fili tɛ, an bɛna kɛ kalo 3 de kɔnɔna na ka mɔgɔw la kunnafoniya u la faamuya gɛlɛya mun bɛ tunga dugumafɛ sira tali la. N'i bɛ bɔ yan ka taa Algérie, n'i bɛ bɔ yan ka taa Espagne, n'i bɛ bɔ yan ka taa Maroc, n'i bɛ bɔ yan ka taa yɔrɔ yɔrɔ n'i bɛ se ka taa i sen na, hali an kɛrɛfɛ jamana ninnu na Togo, Côte d'Ivoire, Benin, la Guinée, sira kɔlɔlɔ minnu b'a la mɔgɔw k'a dɔn. An baloran ka fɔ Sofa Ibrahim Jarani tuyali kan ye Siri Kulubali ye ɲininkali ta ka ɲɛsin minisiriso ka cɛbɔ min tun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye Burulayi Keyita ye a ye kuma d'o ma o fana ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ Dr Burulayi Keyita, le conseil technique et ministère de l'extérieur et de l'intégration africaine. En même temps, projet migration fana ɲɛmɔgɔ de ye coordinateur national. Bɛɛ b'a dɔn k'an ka jamana ye tunga fɛ jamana de mais gɛlɛya min b'a la bi a ka ca. Déjà denmisɛnw bɛ wuli ka taa ni siraw ye, sira dogolen, a conséquence ka ca, mɔgɔ caman ni bɛ to sira la, dɔw banabagatɔlama de bɛ na. Donc n'o jateminɛ kɛ san o san gouvernement ni partenaires bɛ mɔgɔ min dɛmɛ a bɛ taa ba 8 na minnu bɛ na. I b'a sɔrɔ gɛlɛya b'o kan. O tagatɔla in sira in kan coxeru ni mɔgɔ jugu wɛrɛw bɛ se ka kɛ sababu ye k'u ka nafolo minɛ la mais en même temps o bɛ sɛgɛn quoi, c'est-à-dire que nafolo bɛ minɛ la i bɛ kaso kɛ, hadamaden yɛrɛ bɛ minɛ ka feere comme baga. Donc a kɔlɔlɔ ka ca. Projet in dɛmɛ fɔlɔ ye min ye fɔ o ye kunnafoni, c'est pour que ne nin jateminɛ kɛ ani association diaspora bɛ ka min kɛ bi, c'est-à-dire que ka kunnafoni dilaw fara an yɛrɛ kan, ka fara autorité locale kan pour que o kunnafoni di, parce que tuma dɔ la k'a fɔ ko mɔgɔ kelen ka t'i sigi ou bien k'a fɔ ko ministère dɔrɔn de ka baara don, bɛɛ de ka baara ye nin ye, gɛlɛya min bɛ taama ani bangebaa minnu, parce que tuma dɔ la denmisɛnw de bɛ taa mais o kelen tɛ o, i b'a sɔrɔ bangebaa dɔ de bɛ o de bɛ o dɛmɛ quoi. An k'olu bɛɛ lajɛlen sensibiliser o le ka an ka wari di denmisɛnninw ka taa ni nin yan tɛ an ka fɛɛrɛ kɛ ka daw la k'o wari ninnu d'o ma o ka baara dɔ kɛ sur place yan. En même temps opportunité wɛrɛ min bɛ gouvernement bolo ni min bɛ se ka baara di denmisɛnw ma, projet in bɛ mɔgɔw orienter ka taa o secteur ninnu fana la quoi. Projet in financelen bɛ Union européenne de fɛ mais a baaraw kɛlen ministère de l'extérieur ani coopération espagnole san 3 projet de don, ni san min filɛ nin ye a laban na projet in bɛ jɔ. A musaka ye €3,300,000 ni 400,000 n'o jateminɛ dɔɔni b'a jɛ $3 la mais baara bɛ ka k'a kan depuis ni y'a san 3 ye. An baloran ka fɔ ni tun ye Burulayi Keyita kan ye u y'a fɔ cogo min na ndon jogo la ka fisa tambla jogo la ni ye tori ye sanfɛ dugumana de gɔnɛnen bɛ kosɛbɛ n'a fɔra ko jɛgɛ bɛ ji dɔn o tɛ da kɔnɔ ji ye dɛ. Gɛlɛya caman bɛ yen u bɛ maaw sɔrɔ ka se k'u sigiyɔrɔ bila ka tunga sira minɛ dɔ yɛrɛ tɛra jamana kɔnɔ na gɛlɛyaba min bɛ yen ani ɲɛ tɛ foyi la jamana kɔnɔ na o de la caman bɛ yen olu b'a yamaruya k'a fɔ n'a kɛra cogo olu ka taa nka an fana ka fɛn dɔ fɔ nka bakɔrɔni mɔgɔ ko o ka fisa foyi tɛ bolo la ye dɛ. Ala ka hakili sigi an ka jamana kɔnɔ ka se k'an basigi sɔrɔ o sɔrɔ yɛrɛkun sɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔ la Ala k'an kɛ an yɛrɛkun k'an k'an ta ye. O waati kelen kɔnɔ na maliden maa 99 olu bɔra Algérie jamana kɔnɔ na gɛlɛya sababu ye ka se ka n'an ka jamana kɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye wulikajɔ kɛ n'i y'a sɔrɔ ni olu nana olu kunbɛli kɛnɛ kan o malidenw yɛrɛ b'u hakili di ka taa se minisiriso min dɔw ka baara ɲɛsinnen bɛ
tungarange u ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma o maa mafalen min be yen n'o ye abashari u bɛɛ lajɛlen b'u hakilila di. Ne tɔgɔ Cheikhmar Dambele ne bɔ Kita an bɔra Alger content ba de don alhamdulilayi Dieu merci an b'an fa jamana kan content don bɛɛ bɛ yan basi tɛ mɔgɔ la banabagatɔ banna i yɛrɛ ɲamɛ denmisɛnninw na so ka ca denmisɛnninw ka ca an bɛ yan basi tɛ mɔgɔ la bon minnu fana bɛ yen nɔ fana u dɛsɛlen don yen nɔ fana bɛ fɛ ka na an bɛ Ala deli halisa Ala ka sira nɔgɔya u ye ka na n'u ye u faso la sinon position ka gɛlɛn yen trop walayi a ka gɛlɛn mɔgɔw ka kow tɛ kelen dɔw bɛ dɛsɛ dɔw yɛrɛ bɛ baarako bɛ gɛlɛya Algérie faamaw bɛ dɔw déranger beaucoup fo k'u bila nali la faso la k'a sɔrɔ a man d'u ye ka na sisan bon o de bɛ caman bila ka taa inscrire o ye min na a kɔni a fanba bɛɛ banabagatɔ de ne yɛrɛ banabagatɔ de. Ne tɔgɔ ye Atumata Kumare an nana an ya jamana na a diyara n ye an b'an ka jamanadenw bɛɛ fo ne yɛrɛ de k'a laɲini kama parce que n faso ka di n ye kɛ n content na yɛrɛ le u bɛɛ ni cɛ k'u ni bala n'u sera ka dɛmɛ lase an ma a ka d'an ye walasa an bɛ se k'an ka jamana bɔ nɔgɔ la kɛ a kan ka jagokun d'an ma an tɛna feere kɛ la o bɛɛ tɛ dɔ ye jamana mali kuma tɛ ne fɛ k'a f'u ɲɛna n'u nalen sera tuma min na u bɛna na kɛ. An kɔni an b'an fa ka jamana kan a diyara n ye an kɔni an b'a fɛ u k'an dɛmɛ ni fɛn min bɛ se ka min b'an bali ka bɔ ka taa wari ɲini na kɔfɛ n'an b'an yɛrɛ fa jamana kan ka projet dɔ dayɛlɛ k'a d'an ma an bɛ se k'an yɛrɛ ta ka famille balo k'an yɛrɛ balo an kɔni an b'o projet ɲini u fɛ quoi n ye baara dɔ daminɛ komi n y'a fɔ fɔlɔ la n ko n ye dɔ daminɛ o ma ban quoi ni n kɔni sera k'o la ban o bɛ diya n ye wa o tun ye construction ye ani caman caman. Awɔ u nalen filɛ nin ye an ni organisation caman bɛ baara kɛ gouvernement bɛ collaboration na olu ni OIM ani partenaire caman pour que k'u a permettre n'u seginna so yan nɔ u ka so lasɔrɔ fɔlɔ mais également u bɛ dɛmɛ dɔ sɔrɔ pour que ka projet fitinin dɔ daminɛ mun b'a se k'a to u bɛ comment on appelle u ka indépendance ta indépendance financière ta gouvernement de la transition olu wulilen don parce que an balimaw minnu bɛ extérieur la minnu ni degunnen don n'u bɛ fɛ ka segin so u wulilen don u sen fɛ pour que ka permettre u bɛɛ ka so lasɔrɔ bɛɛ tɛ se ka na ɲɔgɔn fɛ mais n y'a f'i ɲɛna cogoya min na dɔɔni dɔɔni u bɛ na nin cogo in na u bɛ na bɛɛ fɛ k'a fɔ fɛn fɛn bɛ se yan nɔ u bɛ test corona kɛ bana tɛ minnu na olu de bɛ yan sɔrɔ. An balola k'a fɔ ni tun ye i ka dɔn k'a fɔ maa dɔ ka ɲi kɛnɛ kan u y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka tungarange an ka fasoden fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ ŋaniya ta ala k'i sɔn fɛn na min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ gɛlɛya jugu min bɛ yen n'o b'u sɔrɔ ka se k'o gɛlɛya jugu kɔni ka kɛlɛ ka b'u sen na n'an bɔra ye an balola k'a fɔ banankaw fɛ yen n'i y'a lajɛ bi dugu dɔɔni dɔrɔn de b'a jɛ dugu kɛmɛ na olu ni i ka dɔn k'a fɔ o mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna faama kelen tɛ yen gardi tɛ yen gendarme tɛ yen polisi tɛ yen banankaw ka fara ɲɔgɔn kan n'i y'a sɔrɔ ka ye lajɛrɛba dɔ kɛnɛ kan min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye an ka lajɛrɛba ye ka se ka kunbɛli ta ni ka ɲɛsan yɛrɛ ma o kɛnɛ kan maire b'i da don bana yɛrɛ gɛlɛya la an ka banankaw ka maire Kalifa Sidibe an ka lamɛn. Bi ne bɛ nisɔndiya kɛnɛ min kan a kana fɔ ko maire i ye ressortissant o i bananga i sigi yan o i bɔra tubabu jamana la ka na o anw ta ni ka na anw bana dɛmɛni kama duwawu barikalen min b'an fɛ yan ala kan an n'i dɛmɛ o la i bɔlen kɔ ye i ka taa ɲɛ mais ne de ka n'i mago ɲana sa k'an to an na lanɔgɔ la ala k'i pousser ka bɔ an cɛ ma Dogo commune dugu 50 ni dugu 8 buguda 100 ni buguda 15 mɔgɔ 60 ani mɔgɔ 60 ani dɔɔni de b'a kɔnɔ n'i y'o ta k'o da i ɲɛkɔrɔ k'a lajɛ ko ala de y'o malali kalifali latigɛ Kalifa Sidibe ma bi Kalifa tɛ dɛ ala de don merijɛla dugu 26 buguda 16 dugutigi 50 ni dugutigi 8 min bɛ ne fɛ yan dugutigi 26 min bɛ merijɛla ne b'u fo arajo ko miiriya nana an na hakilina nana an na mun na ni sɔnni kɛra yan ɲɛfɔ cogo ti yan faama t'an anw bolo yan ni kilo 100 ka bɔ sido ka na anw fɛ merijɛla dan na kilo 100 ni kɔ don sécurité kelen t'a la an y'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na a ma sɔrɔ zandarameri ko k'a sigi anw fɛ yan nɔ an jɔyɔrɔ ye min ye o y'o fɔ an ye an y'o kɛ a ma ɲɛnabɔ merijɛla jɔyɔrɔ ye min ye o fɔra a ma ɲɛnabɔ nin komini mɔgɔ 100 ni kɔ ni komini 2 ko hali gardi cɛ kelen t'o la anw yɛrɛ kɔ an b'an ka donsow fo an b'an ka cɛ dumanw fo n'o ye jeunesse an b'u fo n'a fɔra ko tiɲɛni kɛra bi olu bɛɛ lajɛlen o b'u jɔyɔrɔ kɛ ala ni kɔnna gan yɛrɛ ma an ye fɛn dɔ kɛ ka yira jamanadenw na an bɛ dugutigi 58 fo o la an ye kaye dayɛlɛ dugu 50 ni dugu 8 kaye dayɛlɛlen don ni n'o nana kɔnɔ ni nana i b'i ka pièces di i bɛ ɲininka carte d'identité la fo ka sɔrɔ i bolo i bɛ ɲininka wolosɛbɛn la fo ka sɔrɔ i bolo n'o kɛ tɛ i bɔlen dugu min na o téléphone numéro min b'i bolo fo ka sɔrɔ i bolo n'o ma sɔrɔ i bolo i ni an banankaw tɛ se ka si an b'i labila o 6e dɔrɔn de kɛlen don ka an bana sauver bi sinon garde t'an bolo yan gendarmerie ti yan polisi ti yan ni mɔgɔ 100 yirika o bɛ jamana min kɔnɔ ko
ko ni sécurité to olu fɛ o kuma an b'a fɔ Ablaye ɲɛnɛ a k'a fara a ka kunnafoni kan u k'an dɛmɛ sécurité ko la a k'an miiri to bana na a kana mɔgɔ si filɛ n'i ye bana filɛ dɔrɔn kɛ de bi bɔ k'a tɔ to i ko ye yan wala lafiya bɛ na mais n'i ko Kalifa ma sa a bi dabila dɛ hali n'a y'a ye nɔnɔ kɛnɛ min na k'an ye saraka bɔra mairia nɔfɛ o ye bon fɛn dɔ bɛ mairia na mugu ɲinalen don o kɔ an b'a la o ko Kalifa bɛna mandat filanan ɲini yanni k'i mandat filanan kɔfɛ i ye Ala ka saya sugu dɔ fɔlɔ n b'o sɔrɔ wa i ye don min i t'o labɛn o kuma ne dalen don ka danaya dan si kan ni Ala ye mandat wɛrɛ yira n na a bɛ ɲini a tɛ ɲini si de b'o kibaruya aw de ye sununkun ye maire y'o sununkun kelen ye o kuma n bɛ jɛ ɲini jamanadenw fɛ ka tila ka min f'u ɲɛna mairia tɛ nton fila ye dɛ nton kelen aw jama filɛ nin ye ko Kalifa ka mandat de sera Kalifa dun tɛ ɲuman kɛ n'a tilara k'i ta walayi n tɛ yafa o ma a ye jamana janfa ne Kalifa de y'o ɲuman kɛ o de ye jamana ɲɛtaga ye e k'i ban o la k'i ne muso ye ɲɔgɔn na i fana ye jamana janfa Kalifa ko tɛ Kalifa muso ko tɛ jamana ko de don a bɛ baara kɛ n'o nin de ye. An balona ka fɔ ni tun ye banankaw ka maire kan ye Kalifa Sidibe kuma bi laban fɛ yɔrɔ min na n'a sɔrɔ ni maaw ma danaya sɔrɔ ale kan n'u y'ale ta nin kɔfɛ ko maire ko ale ti yafu ma nka n'a sɔrɔ u ye danaya sɔrɔ ale ka kɛtaw la u kana ale fana bila k'a fɔ ko parce que ko juguya bɛ u n'ale soma dɔ cɛ k'o ye gɛlɛyaba ye dɛ ni ye lajɛ bɛ an ka jamana kɔnɔ di ɲɔgɔn yɔrɔba an ka jamana kɔnɔ ko fama foyi tɛ yen Mali marabaw kulo b'a la wa ko hakɛ fɔra u k'o sara u y'o bɛɛ sara ka tila k'a ye bi kilo 100 ni kɔ i tɛ Mali garde sɔrɔ i tɛ police sɔrɔ i tɛ gendarme sɔrɔ ye o de b'a to yɔrɔ caman bɛ bi olu bɛ ŋaniya jugu dɔw bɛ don olu la ka ɲɛsin jamana ma mun na lakana tigilamaw tɛ taa ye k'a sɔrɔ fama kelen dɔw nɔfɛ kɔlɔsilikɛbaw o ye maa bi hakɛw de ye k'a sɔrɔ mara kuturu bɛ yen o ntanya bɛ yen Ala ka kelen ɲuman di an ka mara kɛbaw ka se ka nin ɲɔgɔnna ninnu ta n'o taara bala jamana basigi o bɛ lafiya n'an bɔra ye bi sunkalo tile 3 ye su in na su 4 ye karamɔgɔ Maliki Danbele o nafila ye joli su in sunkalo su 4 na dugawu min ni arakan min ɲininen don n'a bɛ fɔ o ma ko nafila o de ye arakan 4 arakan kelen o kelen i bɛ fatiha kala ani kuliya ayyuhal kafiruna siɲɛ 3 arakan kelen o kelen o bɛ kala i mana 2 kɛ i bɛ salamu bila i mana 2 kɛ i bɛ salamu bila o 4 selilen kɔrɔ kɔfɛ ka salamu bila i bɛ nin dugawu in de kala arabu kalama Allahumma qawwini fihi ala iqamati amrika wa awzi'ni ada'a shukrika bi karamika wa hafadhni bi hifzika wa sitrika ya abusara nazirin abamananga ala nyako ya sungole in kono ika yamura kaun la joli ka beka aketula ala igandeme ika barka dango diko dafa akonna na nika bunyai ala ikantanga nika tangai anika sutra ya alami ne flelbaw uluka yibala wana ko e be yelike katame beka ibi be gundu don inyebe bela fana inshallah ala kam deme ya rabbi ala laka kalon kime ko juma irana Maliki Danbele namburai amita jamana ko kan siri kulwali mun be bolo an karamɔgɔ an b'a daminɛ an yɛrɛ fɛ farafina gun kan yan farafina jamanaw kɔni bɛ yɛrɛ ɲini na diɲɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ coronavirus bana fura ɲini na yaasa u bɛ se ka coronavirus bana fura sɔrɔ cogo min na dɛnɛ tɛmɛlen o ye sigikafɔ kɛ u ni diɲɛ furadilan cakɛdaba ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma ko coronavirus bana fura bɛna sɔrɔ farafina jamanaw kɔnɔna na yaasa ka farafinadenw furakɛ n'an bɔra an bɛ taa Somali jamana kɔnɔ olu ka finitigi ɲɛmaa dɔ a ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko wasadenw kɔni ka baara ɲɔngirila ka sababuya kɛ ni finitigilaka dɔ ka baara jɔli ye o kɔfɛ jamana ɲɛmaa kɔni ye baara ta n'o ye Abdulaye Mohamed ye ale kɔni san 2 de dila ale ma ko a ka labɛn kɛ yalasa ka jamana ɲɛmaa kalata labɛn n'an bɔra an bɛ taa Congo RDC jamana kɔnɔna na ministre ɲɛmaa dangan kura kɔni sigila Jean-Michel Samalu Kando ale kɔni ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'a ka baara fanba kɔni bɛna boli lakana ani bɛnma u ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana kɔrɔ yan fan fɛ n'an bɔra an bɛ taa Kenya jamana kɔnɔna na kungosogo min bɛ yen nɔ sirafu olu 9 kɔni min bɛ u ka zoo kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ Oroshishaw a yirala k'a fɔ ko ni kungosogo ninnu kɔni ko ninnu bɛna ban don nataw la ko k'a sababu kɛ ji walankatalen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni na o dɔ de tun ye nin an bɛ dugawu kɛ ya rabbi ala k'a bala yelen nɔgɔya